Okay. Yeah, can't say. Sisan e k'i sigi nin kɔnɔ e k'i sigi sen kɔnɔ i pousse a ka sigi Bwagamze denw de y'anw ye ka si k'an wolo ka tile k'an wolo ne m'a wolo dɛ y'an wolo walayi a kɛra fama ye ne ko a kɛra mun de donna e ni teriw cɛ Bwagamze foyi ma tɛmɛ ne ni ninnu cɛ e yɛrɛ b'a kalama ko ne ni ninnu de tun bɛ ɲɔgɔn kan a ko nin an ye min k'e fɛ a bɛ san 5 san 6 bɔ o tiɲɛ ye an bɛ kɛlɛ an bɛ tila ka bɛn a la ninnu de ka Ala minɛ bi dɛ ka baga ne ma dɔrɔn kun ka ne gɛn ka bɔ kɔ e mun de kelen k'u la sa ne ma diɲɛ foyi k'u la ne ni nin yɛrɛ de tun bɛ ka nin yɔrɔ ɲini Ala y'a kɛ an nana bɛn ni Paratutu ye an ye kuma ɲɛfɔ an ye Paratutu ko k'an saba ka na donc ne ko n bɛ taa n labɛn komi ne bɛ si la kɛnɛma logologonin dɔ kɔnɔ ye ne ko n bɛ taa n ka fini don yanni ne kana ne nana sɔrɔ o 2 sigilen bɛ dɛ ayi ne sera yɔrɔ min na dɛ sunguruba surunin yɛrɛ bɔ an kɔ Paratutu fana ko ne tɛ tugu olu kɔ o m'o kɛ cogo ɲɛ Paratutu e min ye cɛ ye e ye gulɔmina ye ne tɛ gulɔmina ye i ye gulɔmina den ne tɛ gulɔmina ye e ye gulɔmina den danga den ne ye gulɔmina ye i wolola gulɔ la i mɔna gulɔ la wa bɛ sa gulɔ la walayi bila ne tɛ sa gulɔ la e ne bɛɛ danga den kelen Bwagamze a ka ɲi e ne fa bɛɛ tun tɛ gulɔmina den wolo dɛ an y'o kɛ n'i bɔra gulɔ la n fa ma se ka bila o ne fa t'a bila o a b'a bila cogo di ne fa bɛ sa k'a to gulɔ kan wa e yɛrɛ Bwagamze e bɛ sa k'i to nin danga diya la kan ne fa bɛ sa k'a to gulɔ min na ayi e ko ko Bwagamze ne fa de tun bɛ gulɔ min a ne fa tun bɛ gulɔ min t'a di gulɔmina den wololen wala ne tigɛr'e la den na n'i ye den y'an ka sunguruba ko kuma na i b'a fɔ ko e tile kelen ma silamɛ de don silamɛ de don kafiri tun bɛ si ma kɛ Bwagamze ye kafiri de a ka ɲi tulo bɛ e ni jɔn ka sunguruba kana ne tɔgɔ dun ka kuma dɛ kuma tɛ ne tɛ ne fa kuma e fɛ dɛ a ka ɲi Nafiya Sodu ne tɛna dɔwɛrɛ fɔ an ye ɲɔgɔn ye ka ban a ɲɛna bon min kɛra sisan a banna ka ban sisan ne bɛ so ɲini ka d'e ma hali ne yɛrɛ b'a sara Bwagamze i b'o kɛ ye Bwagamze a conjugué a tɛ kɛ ten dɛ i b'a fɔ de n bɛ so ɲini ka d'aw ma hali n'an m'a sara Nafi kɔni kelen tɛna don so kɔnɔ k'an to tout sauf ça tout sauf ça Bwagamze n'a b'i kɔnɔ ko wari min b'i poche kɔnɔ k'i kelen de t'a don walayi bilayi Bwagamze de ye ɲɛngoden Bwagamze de ye ɲɛngoden i fa de ye ɲɛngoden awɔ e ni ne fa bɛɛ ye ɲɛngoden kelen Bwagamze i bolo k'a bɛ kɛ cogo min na a tɛ kɛ ten koyi o muso diya tɛ kolokolo yan wari a b'i kun mɛ i sago t'a la dɛ an bɛɛ jɛ de don o tuma e ka nafolo ɲini don wa ne ka nafolo ɲini tɛ mais ne ka nafolo dunta don si b'e la bilen tɔ tɛ mɔgɔ min na yɛrɛ i tɛ min kalama dɛ i tɛ min kalama dɛ walayi Amérique tɛ min na a kɔni bɛ se ka ko wɛrɛ kɛ nka min ka di n b'o kɛ Nafi ye walayi bilayi a ka ye o bɛ balo la ko e ni Nafi bɛ ɲɔgɔn fɛ e ni Nafi bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɔra bɛɛ kalama koyi an bɔra bɛɛ kalama e ma jarabi mɔgɔ la Maramu i sigi yan Maramu i sigi yan sa Maramu i sigi yan i sigi yan Maramu n ka bon ni n ka jan ni ye wa wari min bɛ i da ta nɔ la sa i da ta nɔ la yigi Maramu kunna dɛ sinon hakili tɛ bɔ mun na sisan nɔ o bɛ bɔ a la Bwagamze ne t'e lamɛn ni fa bi bɛlɛ den ci a bɛrɛla cɛ n'i y'a osé Bwagamze l'exemple ni m'i tu i k'a fɔ tu ɲɛmɔgɔ den tatɔ filɛ nin a ka ɲi sa e ko ne bɛ siri ɲɛ bilen yan o bɛ fɔlɔ de ne bɛ siri ɲɛ bilen dɛ walayi ni ma sabali ni ma polisiw wulila u k'i minɛ i ka kuma su e bɛ polisi bila ne la ne b'i to i fa de kana minɛ tɛ Bwagamze i to i fa de kan Bwagamze bɛna minɛ tɛ sabali kana kɛlɛ kɛ e bɛ dumuni kunna bɛɛ tiɲɛ kana kɛlɛ kɛ i sigi Bwagamze bɛna minɛ tɛ Bwagamze Bwagamze bɛna minɛ tɛ e bɛna minɛ janga tɛ jeni Bwagamze e ka Bwagamze i sigi sa i ka ninnu to yen sa i sigi bani olu hakili la ko olu ta siya de bɛ kɔ dangadenya aw tɛ so ka nafolo ɲini gɛlɛya la k'a sɔrɔ gɛlɛya la e bɛ miiri ne ni fa ye diɲɛlatigɛ ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ni fa k'a lajɛ k'a ka gulɔ bila ka fɛn bɛɛ k'a la ka ne wolo bon i fana tɛ mɔgɔ ka kulonkɛ de dɔn quoi yafo ma sa yafo ma ka yafa i ma cogo di yafo ma sa yafo Bwagamze ma kana sɔn dɛ kana to ka don i ka so kɔnɔ yafo ma ka yafa i ma Bwagamze n sen bila Bwagamze i ka sen bila Bwagamze ne ne kɛ taga yɔrɔ tɛ ne la tuguni koyi Bwagamze yafo ma sa nka ni tan dusu fɛ Bwagamze mi teli nin kelen ni juru don a la nin cɛnin filɛ quoi n tɛ miiri de ni fa ni ne diɲɛlatigɛ ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ale k'i ta Maramu de fɛ sa a da ka di Maramu na n'ale ye o o tɛ baasi ye nin an ka nin ban san n b'i to i fa de kama koyi awɔ i fa sinon n'i y'i ta ne yɛrɛ fɛ i tɛ foyi kɛ ne ye walayi n bɛna bi tɛ ni kalo sara n bɛna soden kelen d'aw ma aw mɔgɔ 3 bɛ so kɔnɔ ta wari kala nka ni min bɔra ka taa Nafi bɛ so kuntigiya bɛ di Nafi ma a banna Bwagamze ka so kuntigiya di muso ma ka cɛ to awɔ o yɔrɔ don dɛ
ma filɛ nin awɔ a ka ɲi so si ka gɛlɛn ni si yɔrɔ ko ye awɔ e ka so di o ɲɛmɔgɔ n'o ɲɛmɔgɔ tɛ yan an yɛrɛ b'o ɲɛnabɔ awɔ ɲɛnabɔ sisan wa fɔlɔ la an tun bɛ si dilan kelen kan ni so dilan i tɛ si an ka dilan kan dɛ n'i b'i da dugu ma i da dugu ma n'i t'i da dugu ma dɔrɔn i b'a to yen ayi o ka nɔgɔn bɛɛ bɛ na ni matelas place kelen kelen ye e bɛ da i ta kan an ka sunguruba surumani bɛ da ta kan maramu bara tutu e yɛrɛ bɛ da i ta kan i y'a faamu wa an mɔgɔ saba tɛ si matelas kelen kan tuguni o yɛrɛ ye farati ye o muso fila ko duuru cɛ kelen walayi o bɛ laban mun na mɔgɔ tora a da man ka go han mɔgɔ nege bɔlen ba i bɛ gulɔ min i tɛ muso sɔrɔ ne y'a faamu nin ko in tɛ baasi ye munna ka ko kolokololen o cɛbakɔrɔ kelen bɛ da mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ Mariam ta la min Mariam ta la min a ne bɛ taa Mariam nɔfɛ an b'an ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan n'Ala ma basi kɛ alamisa don i sago Ala sago an bɛ na i y'a faamuya k'an kɛ wagati wɛrɛ wa Gamisa i hakili t'o la dɛ alamisa wɛrɛ e ka taa sa alamisa wɛrɛ dɛ awɔ wa Gamisa n ko alamisa wɛrɛ an bɛ na n'i y'a faamu sa fɛn min ko a ye gulɔ bila a ma gulɔ bila i m'a ye a bɛ ka taa ka se na dɔrɔn ka ɲi sa wa Gamisa jeudi de ko don dɛ alamisa jeudi de ko don dɛ i tɛ taga ka bɔ yan ko kuntigiya bɛ ne bolo ne tɛ molibɛla la tuguni dɛ ayiwa a ka ɲi sa min y'a so d'i ma ka tila ka jagokun d'i ma Buwa Gamisa bɛ diya ne ye sungurubaya ye fɛn min ye i b'a bila Buwa Gamisa ne ma nimisa n ka ɲɛnɛmaya la ko la ka sungurubaya bɔ ni nimisa tɛ fila ye bi ne nafi ye kelen kɛ dɛ ne yɛrɛ mana miiri ne ni Mariam ne tun bɛ da ani Faratutu an bɛɛ ne ni Mariam ne tun bɛ sungurubaya la e yɛrɛ b'a kalama Faratutu tun bɛ cɛ ɲini wa ni cɛ ko 4000 Faratutu bɛ 2000 ta ka 2000 d'anw ma mais olu fila jɛna ka ne gɛn ka ne to n kelen na bi kɔrɔmari Buwa Gamisa ni nimisa tɛ fila ye bi ne kɔni bɛ kelen na dɛ ne kɔni jigi ye Ala n'a kira ye k'an jigi da i kan n bɛna min f'i ye foyi man jugu diɲɛ kɔnɔ ka kojugu kɛ ka tila ka nimisa ka segin kɔ foyi man di k'o bɔ Ala yɛrɛ bɛ yafa i ma nka n y'a f'i ɲɛna cogo min na n bɛna jago kina t'u ka bɔ a kalama dɛ wa yɔrɔ a filɛ ni hɛrɛ cayara golo la dɔrɔn ni nisɔndiya a da bɛ kuma bɛɛ la k'a fɔ n bɛna wari d'i ma i bɛ jago kɛ i mansaw yɔrɔ ka jan yan na wa awɔ yɔrɔ ka jan dɔɔnin o bɛ fɔ Côte d'Ivoire de a fɔ Abidjan e kumana e fana bɔra fɔ Abidjan kana kɛ sungurubaya ye ne na nafolo ɲini de la ne ye n ta diɲɛ de fɛ f'a k'a dɔn mɔgɔ yɛrɛ ma muso yɛrɛ man ka balo a yɛrɛ bakun na quoi a ma ɲi dɛ kojuguba Buwa Gamisa komi e yɛrɛ ko ka fɔ k'e bɛna so di yan ka jagokun di ne ma walahi Buwa Gamisa ne bɛ n kalo la ne ye so di ne ma ka jagokun di ne ma ne bɛ pantalon don dabila ne bɛ n seli ka n su masa Aramani ye Ala k'o kɛ walahi nin ye ne bɔnnen ye manamana ko la pewu a ɲana i bɛ se ka taa sa awɔ e bɛ yan na awɔ n bɛ yan nɔ komi n bɛ ka ko dɔw kɛ fɔlɔ n'i y'olu ɲɛfɔ an ɲɛna sisan aw da tɛ sigi ne tɛ foyi fɔ mɔgɔ ɲɛ sa Buwa Gamisa walahi ne tɛ foyi fɔ n'i y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna a tɛ diya n ye dɛ walahi ne t'a fɔ i kɔni b'a dɔn maa tɛna sigi tan nɔ k'a ɲɛsin dagabana so in ma tan nin ye ka so de ye Buwa Gamisa i n'a to dangaden ninnu ka bɔ a kalama dɛ Buwa Gamisa so dun ka bon wa n bɛna nin dilan ka nin ban ka k'a jɔ k'a bila location na n yɛrɛ tɛ don a kɔnɔ mun ne bɔ i yɛrɛ la an ka yɔrɔ kuntan nin dɔɔnin i bɛ nin so ka fisa n'o so ye fo ka ɲɛ kɛ Buwa Gamisa o don jɛla ne ko sa dogolen de bɛ kɔgɔ n'i da kɛnɛ ka bɔ bere k'i wuli kunci walahi Buwa Gamisa kana don ɲɔ la hali n'a ja su in na i bɛ se ka na i bɛna n dalen sɔrɔ cɛncɛn kan yan pase foyi tɛ ne bolo walahi ne yɛrɛ kɔni bɛ yala depuis dugu jɛra ma dumuni kɛ wa gɛlɛyara koyi o tɛ basi n kɔnɔ n bɛ don n ka so kɔnɔ n bɛ n ka saki bɛ yen n bɛ n ka wari dɔ ta i y'a faamu k'i kɔnɔ aw bɛ ka taa k'i taa n sigi gan kɔnɔ n bɛ don so kɔnɔ sisan n bɛna wari dɔ ta ka di sisan komi i yɛrɛ ko i ma dumuni kɛ sisan dalasi 600 filɛ nin ye i bɛ nin don dumuni na nin ye miliyɔn ye ne bolo bɛ ayi nin tɛ miliyɔn ye ko tɔ bɛ kɔfɛ koyi ne de m'a fɔ n bɛ jagokun d'i ma walahi i y'a fɔ n bɛ so d'i ma hali tɔw ka matelas e tɛna matelas san ne bɛ matelas san k'a d'i ma ka fini hali n'a ye n diya i ni fini kɔrɔ tɛ don yan awɔ i bɛ ne ta kɛ burumisi ni disaw ye awɔ n bɛ n'o dɔrɔn de don burumisi ni disa nin n bɛ bɔ yan sisan n bɛ taa nin bɛɛ jeni ou bien n b'a di dɔ ma ayi kana to ka nin jeni tuma dɔw bɛ k'a la so kɔnɔ i bɛ to k'a don ka i munumunu n'a ye so kɔnɔ i bɛ i munumunu n'a ye so kɔnɔ o ka ɲi
kaya Awo kaya. kadi Awo kaya. ne ko mi ne bore ke Oh, ibi munu na so no kai. ka me sisa meta ke me flando domina ke me nani mo ka ale retouré Awo. me na meta ka ni soro ya Awo, ibi na kana to ibi jati mine ke kana to ma chamangiye. awo nya Awo ibi na do. Danga denu kana to ka do kibiana. alle nunu nya te ke nani etuni ka me ha Awo kambe. ameka kofe abwa gamse no te baro nga pantaloni ni Ai ni goni. Fini kai. me na tubisa me na nbo Ai awo iba kana to ka do bolon fe. no te baro nya na Awo akun yana. Awo akai te akai te. Awo kambe. Awo. Wallahi denin ko be ni akominye bite ngani ya fodoro danga denu me guri ku yinga saki. Wu yinga saki nati. Ale ka ko ay kuma ndala njay kuma dum fo sa ko kale kabina sunguru baya dabla. O kunyma kuy. Na ana makenne na sunguru baya dabla. Ani ne ra dema ala kama. Ala funa ba donye kuy. Nga ko ngani yere. Nga nusi ga bo kalama de. Awo. Antile Malikle. Torba ne yana bo gamse nga duya. Bo gamse. Ouais. Erejini. Non, Torba. Etene don. Ne be sigida nele anno. Jeni ne ko fe. Bon. Interge de ko fona. Itirge jime. Et précise ça comme que de aka début Torba donc comme aller de bon fana servi. Donc Dépôt o mu. ko kan an bebe fen ge quoi. O mu fe. Kembe na kaza blade. O itirge jime ne ba fi ko foye. Interge petini be mécanicien petini ni kulu. Comme aller de ga kuma fona donc ko be talge de bolo. Sinon ni bané bolo Kamuta. Kamuta. Ha? Fen dun warba la ngaro la ne. Ai ne be wuneta e ko foneta. Torba zogo de kulu sa. So o fura jime tukunu. E che akle na mo sigile da do kuma la sa. Torba ni du iban war be fen na ngaro la gui. Ba kala ma ko be qualité nyana mata wa keme ani wa bi worodi. Wa nyana ma yere. Mais ni ka qualité ma am se ka wa bi shegi be tu vois. Ai ne to kalama. Mais comme il ko kita kalama problème ta la. Donc me ta nyani fon wara fe. Ta famara fe ne ka roche. OK, sigi nywa de ka manena na ko mena nyefi. Awu nya fun rubuga mana kana sigida la ka fo ko beta. Ina na boya de benka. Kana nan da do kuma la aita. OK. Ya fam. Da gwara magati. Ni mi wara kana ni wana mana ka fo ya. Nya fam. Kana sigida da do kuma la ti. Ne tara. Ne tara zo ko fashion mi. O te zo ko de winya ma deni. Ere kala ti. Prese ko nta fo ko ale ni nyona mana mo chine mata. Ai prese bi na so me se fla ko. Wallahi. Ni na be na mi go teni ngakira to ma siga go kuin kala mo. Nga fle kata ma wore ka no do. Ni ma ye bi ma wore yin dola. Ire no ka yana gwa ikana nya fo yin. Jangache. Presse. C'est be dara la billahi. Jangache wallahi billahi yaro kiti fin ni tedi kiti a fin mo gwa kana mo bla fuke la quoi. Tiga gordon yi ta dara ba de wila. Hey, nimbache kana nega lexi korofade. Non, kana fone male ko gordon. Ya menwa. Mun anta fo gordon. Non, nega lexi de dum. Ay mun dara dege. Ay mun dara ke bin mengache. Mo bi reti do bi ta ka mo chonga tunje. Jodere don. Non. Debe. Ni tram fani mba be fo na ka dese tu. Te lexi mana me. Non, ngache, ita so leze ka sansu yele na renterge. Suno ni fo na fana ka dese tu. Ngache, lexi ka sansu mana ale be trembler ngache. Abe trembler. Billahi chora bi nga dia jona billahi. Ah boy afina te dalaw. Ente la ko kabru do gardien. Fini mbila ne fa non quand un homme toujours droit clair e ka fini na ebane ko alport don tar nyamandala ba ka tugudi nya foi fere la ka foi plan ka foi tugudu ma ta fa kati do ati boro do ma diliki ya nya ngache ibe chemino ha lexi nya pripri Me meta kangar dai. Ni bita ko bita ye na ni nyona were black na fe me min ka lambado. Wala mba siele mo kunda ka halaki ka boy. Blogutala de a originalu ha directalité a beba bulu wallahi mais ita so ita chuko nya fina ibi yere clair intara nya funya contre pousser nu ibana fem nu na maingwa mais c'est ça nya fam e ni tonema na rebe sama
y'a mɛn mais n'i b'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ i bila claire la quoi mais e de m'a fɔ ne ka taga mais ne ko k'i ka taa kɛ ne ko k'i ka taa mais ne t'a dɔn mais mun ye maa wele i b'a wele ka fɔ an na a t'i dɔn cɛ ne bɛ se ka sansu de don sanga cɛ taa cɛ ou bien an ka taa ɲɔgɔn fɛ ayi o to ne ma e ka taa mais n tila n ka ci la sɔrɔ n b'a sɔrɔ y'a su na i bɛ n wele ok pas de souci voilà sinon n terikɛ a ɲɛnama don kan'a bila dɛ a ɲɛnama b'a bolo min mana manqué ne bolo han a bɛ ni sanpere ale de b'a di ne ma ok bon i ka taa lajɛ ok n y'a mɛn e faamu wa ouais d'accord an b'a kɛ ten quoi ne cɛ depuis n bɛ yan depuis 14 heures n bɛ yan midi selen filɛ nin ka sɔrɔ n sɔnnen bɛ marché tɛ yan a bɛ kɛ cogo di cɛ non l'exi kana don sa kana don n ka cɛ non cɛ mais e ye min kɛ nin e dara kɛ o mun dara mais ne ye cɛ bila ka ne fɛ yan han e bɛ cɛ la maloya tan cogoya la tan han i b'a kalama ko nin yan nin ye waribatigi de ye nin fana ne ka négesi de ye nin han wari min bɛ nin kun nin b'a ta ka kɛ paquet de ye wa nin bɛ 1 kilo 500 000 et quelques nin bɛ don kilo la mais ala kɛra e yɛrɛ e bɛ sɔn ka i diya ye wa non l'exi ni ma nin suba ko e de bɛ na ka na i n'a bɛna ɲɔgɔn fɛ ka an présenter ɲɔgɔn na ka ɲa mais cɛ ne ta kalama ka bɛ i b'a dɔn ko in a janfa ka bon koyi a janfa ka bon fo ka dan fɛn min ye dɔrɔn ko a janfa ka bon e yɛrɛ b'a kalama ouais o ye cɛ effectivement mais non l'exi a ka ɲi sa an bɛna kɛ cogo min na i b'a fɔ a ye e ma ko wari ba de bɛ nin ko bilayi ni yan ne de bɛ e bɛ ne livrer cogo ne fana bɛ nin livrer ten a ba ta paquet mun y'a miiri polisi tuuti t'a la n y'a kɛ polisi de ye mais fini ne fana y'o fɔ a ɲɛna fini min fana b'a la tan i ko aéroport ɲamatɔmɔna i b'i meleke tan tɔ an baw bɛɛ bila i b'a fɔ a ye i n'a bɛ da ɲɔgɔn na kan Bébé. Ouais, comment tu dis? Ça va. Ça va bien. Coca. Ouais. Ne mena yoro. Non, il me retard là. Eh bébé. Ne mena ke kono. Ibaro ne no te koyi. Ne jo gitronne la, ne te ka taxi soro. Ka kla ga njo tuguni teleman tigi te kana. Anne de bala bala san boli fetigi nunu. Bo ibaro mi yere ne sira. Taxi tare tungadne. Me teleman tigi nunu nyama jolinte. Iya ya. Oh. Tellement que ne bɛ sira parce que o mɔgɔ ta togo ma u tɛ boli dɔɔni a man di ne yɛrɛ de ka tellement ta taxi dun tɛ ka sɔrɔ wa i sigi sa n ka tɔ sɔn ne yɛrɛ pressé no i yeli la togo min na n tɛ fɛ ka temps ta ah groupe i b'a dɔn kɛ n terimuso dɔ n'a cɛ bɛ ka tɛmɛ de dɛ olu ye n jɔlen dɔrɔn u ye n ta n ko bɛ ka na rendez-vous dɔ la u ye n jigi sira la o la n ye n tɔgɔma ka sɔrɔ ka na ni kun ne mɛna k'i kɔnɔ quoi puis ne nɔ tɛ ne yɛrɛ pressé ba de don i ni ne ka ɲɔgɔn ye togoya min na ne tun tɛ fɛ ka temps ta yɛrɛ rendez-vous in na voilà kɛra fɛn min na o so ne sigi k'i kɔnɔ ka mɛn quoi wa funteliba de bɛ yen nɔ à part ça ça va ça va ko bɛ cogo jumɛn dɔɔni a kɛra tile fila ye dɛ walayi funteniba de bɛ walayi an ka ji dɔɔni min fɔlɔ wa ji dɔɔni o b'a diya yɛrɛ de i tɛ dɔn mɛ funteli bɛ o voilà c'est bon n b'o finna cɛ ɲɛnafinba de tun bɛ na bébé e ni ɲɔgɔnya diyara ne ye sa i b'a dɔn wa tellement que ne tun pressé de n'o yeli la yeli diyara n ye kojugu mais e tɛ ne bɔ walayi tellement n ye fɛn bɛɛ labɛn i kama i b'a dɔn wa danaya kɔni danaya kɔfɛ foyi tɛ yen nɔ ne dalen don i la de o n y'a finna cogo min na awɔ yɔrɔ 3 de bɛ n bolo yan awɔ n t'a fɛ mɔgɔ si k'a dɔn ne kɔni sera ka ne ladon ka ɲa awɔ ka ne diya n ko kɛ n y'a finna cogo min na awɔ o don n'i sera k'o kɛ dɔrɔn baara banna e bébé problème foyi t'o la an bɛ mun ɲini diɲɛ kɔnɔ tuguni awɔ an ye fɛn fɛn ɲini an y'a bɛɛ sɔrɔ ka ban a banna an mago bɛ muso la muso min b'an lafiya k'a nisɔndiya o to yen an don a dɔgɔnda fɛ dɔrɔn wa i y'o muso de sɔrɔ tantɔ ne tɛ janfa de fɛ janfa man di ne dɛ i y'o muso kɔni i y'o de sɔrɔ tantɔ segin a kan tuguni i y'o muso de sɔrɔ tan parce que ne tɛ janfa fɛ i b'a dɔn ne ye don min na e y'i ka ko ci fɔ de ne dar'i la de i b'a dɔn danaya kɔfɛ foyi tɛ foyi tɛ yen foyi tɛ yen walayi foyi tɛ yen kula yɛrɛ y'i kunkolo minɛ sa yɔrɔ dɛ ne ka bibi e bɛ ne faga o kojugu ala ɲɛsɔn cɛ ɲuman na koyi n ka terrain dɔ filɛ nin ye
Ni ga terrain ya voilà mi filɛ misiri kɛrɛfɛ tan awɔ ni n ka terrain dɔ mais ninnu si ma jɔ fɔlɔ ne yɔrɔ bon n ye soubassement de kɛ ka bɔgɔ kɛ k'a datugu awɔ komi n ka business dɔ bɛ yen o ma na fɔlɔ n'o nana tuma min na n ye ala sɔnna ma n business k'a bɛɛ wuli ɲɔgɔn fɛ ten non tiɲɛ yɛrɛ la pour que ka se ka n mabɔ yan fila la delilikɛlaw ye n tɔɔrɔ fo ka dan tɛmɛ i b'a dɔn bamakɔ n'u y'a ye kaba moyen b'i ye u bɛ t'u deli de la k'i deli i b'a fɔ k'u ɲɛ tɛ mɔgɔ wɛrɛ la sigida la ne ye tɛ a lajɛ kɛ bon i yɛrɛ bɛ n bɛ yɔrɔ min na n tɔɔrɔ la ne ye yɔrɔ in de fɔlɔ jɔ pour que n ka lafiya n b'a jɔ kuma mɔgɔ si tun tɛ yen nɔ maintenant sisan n sɔrɔla ka n y'a ye n tɔɔrɔ la n bɛ ka tɔɔrɔ i jɔ dɛ ne ka fɛɛrɛ kɛ n ye o yɔrɔ in de feere cɛ dɔw ma mɔgɔ cɛ kɔnɔ bon komi an bɛ ɲɔgɔn dɔn ka kɔrɔ o seba ca ya an n'a tun bɛ affaire caman kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ala ko tiɲɛ a ka gɛlɛya nana sɔrɔ denbaya cayara bon donc ne fana yɔrɔ in feere a ma da su la komi ala ye yɔrɔ wɛrɛ di ne ma olu ka fisa ni ye yɔrɔ in kɔni kɛ waa tɛrɛ ka bon dɛ pan quartier yɛrɛ filɛ quoi quartier ni a fantan ka ca ni m'i kɔlɔsi yen na dɔrɔn i yɛrɛ bɛ k'u ɲɔgɔnna fantan ye koyi i mago bɛ sa yɛrɛ kuma bɛɛ sɛgɛn waati dɔ de bɛ na n deli i b'a dɔn i bɔra yen nɔ a ɲɛna dɛ yɔrɔ dɛ wa bɛɛ nafigi bisigi ka di koyi i tɛ dɔn ɲɛ cɛkɔrɔba kanu ka di koyi e yɛrɛ tɛ jate cɛkɔrɔbaw fɛ yɛrɛ parce que a filɛ kamalenni ninnu bɛ se fɛn o fɛn na i bɛ se o la e jate cɛkɔrɔba fɛ o walayi e jate cɛkɔrɔba fɛ dɛ Allah irin kamana gane dobi wallahi ne ta don ba ke cogo cogo ne yɛrɛ ta don bɛ taa n jigi da mɔgɔ kan ni y'a da yɔrɔ yɔrɔ a taa yɔrɔ tɛ n bolo ni hakili la munumunu yɔrɔ yɔrɔ a ɲɛ cogo tɛ n ta don b'a kɛ cogo cogo ne kamana gan da ye bi koyi a fɔ cɛlasigi bɛ to nin ma tan i yɛrɛ ka maɲumako k'o kɛ ka tila i den fana mana se cɛlasigi ma ka tila k'o fana ka maɲumako kɛ a fɔ ni kamanagan bɛ ban a fɔ ne ye kɔlɔkɔlɔ maɲumako kɛ n ka cɛlasigi la ko ne den fana ka tila ka taa sigi o ɲɔgɔnna wɛrɛ kan tɛ tɛmɛ ala ta kan ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna taa n ta in ɲɛfɔ mɔgɔ fo n kunkɔrɔ donna ni n ka kunkɔrɔ donna de b'a ɲɛfɔ ala i b'a dɔn dɛ ne ɲɛ nɔgɔnin dɔ de la yan nɔ dɛ fo n k'o bɔ bibi a kɛra cogo di nin ka di koyi bibi i sigiyɔrɔ kelen kɛ sinon kala bɛ ka di tulo kɔnɔ dɛ i ye kow daminɛ de o nin y'an sigilen an ma don so kɔnɔ fɔlɔ n'an donna so kɔnɔ nin na o ka jugu ni nin bɛɛ k'a ka ɲi ten yɔrɔ dɔ bibi n'an donna so kɔnɔ o ka jugu ni nin mɔgɔ tɛ nin fɛn ninnu fɔ ne ye koyi walayi cɛ a ka ɲi i bɛ ni yɔrɔ dɔn i bɛ ni yɔrɔ dɔn koyi i t'a dɔn n ye fifa dɔɔni funteni bɛ bi kojugu tile ka fara walayi tile ka fara ko sisan an tɛ taa an ka taa dɔɔnin da an ka taa n da kɛ an ka taa n da problème foyi t'o la bɔnbɔnin dɔ bɛ mun na ko wɔɔrɔ ka kelen don i da kɔnɔ o timiya ni ninnu ka yɛlɛ i fɛ kosɛbɛ yanni ko in ka daminɛ n cɛkɔrɔba ne tɛ nin ka ko kulonkɛ la koyi n bɛ si sɔrɔ ka n to i bolo ne kamana gannen dɔ bi koyi ne ba masara ma ne ba somɔgɔw tɔɔrɔ sɛ kɔni baasi tɛ tɔɔrɔ sɛ ne ba kelen na kuma ne ba tɛ se ka ɲɛfɔ ne kamana gannen bi ka se degere ma ne yɛrɛ t'a dɔn n b'a kɛ cogo o cogo ni n ye kamana miiri cogo o cogo n t'a dɔn n b'a da yɔrɔ min kamana gan tɛ diɲɛ kɔnɔ min tɛ se ka fɔ hali saya o bɛ fɔ ne ba ne ye maɲumako min kɛ cɛlasigi la ka ni cɛlasigi maɲumako kɛ ne ka denko kana gɛlɛya ala nana denmusonin kelen min nɔgɔya ne n'o fɛnɛ taara furu burusi kɔnɔ o n'a cɛ somɔgɔw tɛ ka se ka bɛn cɛ yɛrɛ tilala ka ne wele ko a bɛ fɛ ka denni bila ka na ko ne ka so ɲini k'a kana tile fila kɛ ne kɔrɔ ne dun ye sinamusotigi de n t'a dɔn n bɛna taa denni bila yɔrɔ o yɔrɔ tiɲɛna a ma nɔgɔ denbatigi n'a fɔra k'i den ka furu ka taa ka tila k'i denmuso bila ka na i b'i cɛla la i sinamusotigi a ma nɔgɔn dɛ mais o man gɛlɛn cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen ko buwa kamisɛn e m'o tɔgɔ mɛn wa buwa kamisɛn ne ba n tɛ kuma f'i ɲɛna n ba ne tun bɛ so ɲini na ne taara o buwa kamisɛn fɛ nin ye buru jali da ne kan e fana b'o dɔn wa jajiɲɛ bɛɛ b'o dɔn sa
wallahi ala ne buru jali daneka fo ka ɲinan den ka kamana ganko wallahi bila fo ka ɲinan den ta mais o te problème ye e ka numéro don e tɔgɔ ne a dɔgɔmani ne tɔgɔ ye Nafi awɔ i ka numéro don awɔ ni ye ne ka numéro awɔ n'ala sɔnna ma ni n sera so kɔnɔ n b'i wele ne ba i kana ɲinan kɔ dɛ ayi n tɛ ɲinɛ i kɔ ni n sera ye sisan n'ala sɔnna i denmuso bila yɔrɔ a bɛ sɔrɔ o tɛ problème ye ne ba ala k'an to ɲɔgɔn ye amina yarabi halisa mɔgɔ ɲɛnama ma ban awɔ n'ala sɔnna ma i ni baraji awɔ k'an bɛn o la i ka kelenna kuma dabila i y'a mɛn ne ba n b'a kɛ cogo di a ma nɔgɔn mɛnɛ walayi awɔ n y'a faamuya k'an bɛn o la awɔ nin ye hɛrɛ o de kosɔn ne ko ne tɛ furu wallahi ne tɛ furu ka taa mɔgɔ si ka so kɔnɔ maɲumako la nin filɛ k'a denmuso furu ka taa furu tɛna laban den bɛna na sigi a kan nka i tɛ problème kɛ n b'a denmuso wele ka na Ban sɔgɔma groupe ne Sumugo cɛ Kɔkɛ e dun wulila joona kɔni a bɛ kɛ cogo di Kɔkɛ ka hali ma sɔn i da dɔɔni k'i reposer wagati ka to ka tɛmɛ nisɔndiya dɔw bɛ yen nɔ n'i sira nisɔndiya la a ka kan i ka wuli joona koyi a ma nɔgɔn koyi Kɔkɛ ne yɛrɛ kɔni kabini e yɛrɛ sera ka nin ko in confirmer ne ye ne lafiyara sa n ko ne yɛrɛ tun bɛ ka muso qualité min ɲini dɛ han o sera ka taa bɛn e ma ten nin ko in diyara ne ye cogo min na n'i sunɔgɔra surɔ ne yɛrɛ lafiyara kojugu sanga ni waati ni wulila n'i yɛlɛma k'i dalen lajɛ a ma nɔgɔn mɛnɛ ne yɛrɛ kɔni sisan kɔni ne ka hakilina bɛɛ de dara hakili lafiyara n bɛ sunɔgɔ Kɔkɛ ala nin ko in diyara ne yɛrɛ sisan sa e yɛrɛ ka lajɛ ja i dakabana muso de a lajɛ mais i kelen bɛ ka t'i yɛrɛ bila musokɔrɔba fini ninnu na a bɛ kɛ cogo di n ko dusukasi de bɛ mɔgɔ bila nin ko ninnu na ka sɔrɔ a lajɛ kɛ hakɛ to wuli k'i jɔ tan lajɛ sa Kɔkɛ a lajɛ sa e ma dɔn ne ka couple in ka ɲi wallahi i ma dɔn ko couple in ɲɛnen bɛ wallahi i yɛrɛ sisan ma ala tɛ dɔn k'i ye cɛkɔrɔba ye no i b'a dɔn kan ne ni kun lafiyara ye kabini ne ye sɔrɔ ni kun lafiyara pewu n tɛ ɲagami muso si la tuguni o kɔni y'o bannen est-ce que an ka fila fɔ nin ko in ka di sa ne ko ne b'i ɲininka sisan maninfinya kɔnɔna ka dun kojugu o tiɲɛ o tɛ tiɲɛ ye wa o tiɲɛ kojugu sisan komi ala ye nafolomugu dɔ diyan o dogolen t'e la a dogolen tɛ na ne yɛrɛ fɛn caman ye de la sɔrɔ o tiɲɛ o tɛ tiɲɛ o tiɲɛ kojugu n b'a fɛ k'a dɔn sa n'a sɔrɔ i bɛ se ka jago min kɛ walima i bɛ se ka baara min kɛ walasa i sigilen ka bɔ ten Kɔkɛ o dun diyara ne ye kɔni ne kɔni tun bɛ fɛ i ka projet min kɛ ne ye i ka se ka bitigi dɔ dayɛlɛ ka di ne ma n ka se ka mago dɔ kɛ n yɛrɛ a suguya jumɛn na ma n bɛ finiw feere a kɔnɔ n bɛ samaraw feere a kɔnɔ o de ka di ne ye sugu kɔnɔna la wa ayi an bɛ bitigi dayɛlɛ an ka da la yan comme magasin ayi dala magasin ninnu ma ɲi dɛ wa an ka kɛ ni waribɔni ni yɔrɔ dɔn k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ sa kɔnɔ o bɛna dakari i da la dɛ o ye tiɲɛ a m'a ɲini sugu kɔnɔ o ye tiɲɛ walima gitɔrɔn da dɔ la jama bɛ yɔrɔ min na an n'u k'u bɛ tiɲɛni kɛ jama mɔgɔw dɔ tɛmɛtɔla b'u ye u b'a bila ka boli o ye tiɲɛ taa a projet labɛn ka na i ka fɛn ni fɛn min kan ka san a nafolo kasabi i b'a bɛɛ calculer ka na n'a ye n b'a wari bɔ ka d'i ma n k'o de ye diya ne ye sa e de ye ne ka bi dilan ka di ne ma ala diɲɛlatigɛ kɔni ni diya ye muso n'i y'a sɔrɔ i n'i ka muso i kan ka ale fana ni kun lafiya de yɔrɔ ni fana ye diyaɲɛcɛ sɔrɔ i fana b'a sagona k'o k'a ye fo ka ɲa puwa ne b'a dɔn an bɛna mun de dun tilela ye bi i ko kuma ye tiɲɛ koyi jɛgɛ ni sogo jumɛn de ka di ye an t'a kɛ bajɛgɛ ye bajɛgɛ ka kɛ zamɛ ɲumanba ye cɛpu ɲumanba ye ka sigi o kulo kelen kan ka bɛn joli ma 2000 2000 bon sisan ni 1000 ani 200 o tɛ sisan i bɛ taa nin don jɛgɛ la n'i ye nin don jɛgɛ la n'i nana n bɛ 600 d'i ma o y'a nasɔngɔ ye i y'a faamu sa n y'a faamu n bɛ 600 d'i ma o y'a nasɔngɔ ye n yɛrɛ ni buru bɛ na ka bɔ magasin na ala kɔkɛ o y'a diya n ye sa ne cɛnin dɔ kan ka na nɔfɛ ni n'o tilala ɲɔgɔn na n na tɔ ni buru bɛ na buru min kan ka don a la a banna dɛ i na don i k'i labɛn awɔ n y'a mɛn problème t'a la awɔ ala
Dumeya. Ancle. Neba. Somo. Kon bashite. Nse. Bashi faitana. Nema ko vaccine dore la. Awo. Ni toko. Ni Java bazin. A ordinateur de ni. Yaro. Awo. Bon ni ideal lui. Oh. Awo. Onindu. Ni fana ideal sane do. Lu fana kalite ni brillant ko shito lula. Worobute ya mime ne pare kan kwa. Ne kan ata boti la shuna. O kalite ni mo be. Yaro de. Bon, si ça ibi ka show le. Awo. Orobu be abuzi la mo be. Ha? Non, ni ere do yi. Ay ndobe molo. Me fa mi ngam forum bodro. Ni me démarche ke. Fo mo ka fo ko wala. Awo le ka dawo yo nga baraw de. Famille comment ni donner parce que antara minen do man do man o men ni mari ni belebele bari ya yaro de ni ne ra mor ma bo fini la yante na lulu nyogona no antle awo kilia somogo ne ko ne ga tunu ni mana fala e nyuma ya ne tunu ni dona na obimi flene ya no yo la accident ya awo were ni mare mi wa ni ejoy mo ko be bokoy hey ala de kai fenge mana iku parle wa parle ay perle fenge kine baro e boro de kadne o be suguru basuru ni ala da ay nyogoy aw be nyogoy ame nyogondo anda me nyogondo foro de yaya anda famana ke e boro ke ni gere benena yera wala ma kele sa na kele sa isabali L'exé, gordo, ou bien, Chakoroba, l'exé, Tchangache, na, Gamsen, non, ye koli mun dinema koli ma dafa non ama dafa mi sogodi ay mais koli ma dafa amen ke nyogona wa et puis fini ka gu faible lendu ngache kila on be ka kuma cha fa be fe ngache che ni mala ye ni te ko de ya ma mais ni gu nyana bare begata surtout a koli re dafa le fo ngache a dafa le te wa élément be malan tala ratata quand mais yo nyame informa feno be ka wuli sisan il paraît que Obega est recherché de Oula Maine. Ah non, à Maine, il faut faire attention. Non mais, hey, Torban be paniquer le terrain. Il voulait que sur le bien faire quelqu'un. Même finalité de mon fils. Il y a cette tu balancer trop. Billahi ni mata kaba daika pour tout. Il m'a chié MCA ko ka pour tout. Moi, ni héros qui t'a tout. Non balance ni balancer de ça. Mon go fille. Il connaît qui est là. Il connaît qui a faux, il sait que ma kelin faux. Non mais, ya kisiki. Ni buko define e wolla ka so le business sikili no non kono fana ma ni pache kono fana wona wolla ki sura kono no i wolla ka do wolla lilo nyana sa o mayne ame do mina ko maro ne temi i boro ne temi kala to ngam bulo ko jula kala to ngam ko blaki da tunu pew non o sebe ala yo sebe ni mesra o de ne ya de mesra ne ni gere la wala se ga fendi ni gere la wala se ga fendi ah d'accord ni gere ni ira la no rikan ah okay ma fe ki do dala gakin anima ga na furo donc na furo soro o tiga komin ko amuke ni ko gere chela ko daga ko bebe tiyo ni korone ni mo ne ba d'accord ni ba fe ne ka ke fin hein ateken avec tlenari kan ni mpache avec tlen l'exata la de me do ila bilai igi tlendron me dan mi igi tlendron d'accord ne bita me dan i tlendron bara man wona jo mina mi fi e bi atusigi comme yere ko to e mako troisième choix ko de faire nete mo me ko libla kana olu de nodo o de nodo mais ka to ni segere de an yon chen okay ya kuma bodi la datu blemte mina mi fo ka gelea ni nana ibina don ka fo ni maram be so ona faut pas que mo ka po mo ka bisi kala ma mais o fo ko fo ina ge oh mais e de na tu mina tellement on dro kala dum anga sansu ka telingwa an re nyinte kula tumaro la re ngati a do de botro kutali la c'est vrai pas faire que ka tatu oh mayu okay ta ni ngela so ma do ma kiti yama ouais